Oniche ono yatuma bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanubagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye araba ye juillet kalo tile 22 san 2026 aw ka don kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni k'olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni n'a carili ani k'aw kilinaw di hakilina diyɔrɔ la wala kɔfɛ bi kunnafoniba m'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ ni Afrika kɔrɔmaw ye n'o ye Rusi ka fintigilakaw ye minnu yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa ka se ka Mali fintigilakaw dɛmɛ banbaci wale kɛlɛ la Mali jamana kɔnɔna na nafa bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min sanga ani wagati o Afrika kɔrɔmaw ni an ka Mali fintigilakaw bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka opération kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka banbaci wale maaw localiser ni k'u si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na yanni maa ninnu k'a fɔ k'u bɛ walejugu kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw walima fintigilakaw ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna tɛnɛ tɛmɛnen juillet kalo tile 20 san 2026 ni yɛrɛ kɔni Afrika kɔrɔmaw olu bɔra ni ka lasirigaw ka bɔlɔsiraw k'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna k'olu ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni to baara la ɲɔgɔn fɛ k'u kɔni taara bɔ yɔrɔ dɔ kan n'u bɛ ka bisigiya yɔrɔ in na k'a fɔ ko banbaci wale maaw ka logistique mara yɔrɔ dɔ yɛrɛ de kɔni don ko wa olu kɔni taara bɔ nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni ka Kulukoro région de kɔnɔna na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni an ka Mali autorités yɛrɛ kɔnɔ olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni tajimafɛn ko gɛlɛn o kana don Mali jamana kɔnɔna na cogoya si la o ko hukumu de la sanga ani wagati min yɛrɛ kɔnɔ an ka Mali feere ni sannuko ministère ale ni opérateur pétrolier bɛ ɲɔgɔn ye kɛ walasa ka se ka kuma jamana ka tajimafɛn ko lahalaya yɛrɛ kɔni kan o ko hukumu de la tɛnɛ tɛmɛnen juillet kalo tile 20 san 2026 min yɛrɛ kɔnɔ an ka Mali feere ni sannuko ministère ni o ye Musa Alassane Diallo ale ni an ka jamana opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ka dɔgɔkun ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka kuma jamana tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni kan ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni feere ni sannuko ministère ale ni opérateur pétrolier o kɔni y'a yira k'a fɔ ko tajimafɛn bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko yɛrɛ kɔni bɛ wasa kun bɔ ko wa u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ halisa ka dɔ fara tajimafɛnw yɛrɛ kɔni ka jamana kɔnɔna na walasa dɔw bɛ se ka mara cogo min Mali jamana yɛrɛ kɔni kana na bila tajimafɛn ko gɛlɛya kɔnɔna na bilen i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min don n'a nataw yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ye festival balani dɔgɔkun yɛrɛ kɔni o baaraw bɛna kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ka sanga ni o ko in yɛrɛ kɔni juillet kalo tile 17 san 2026 min yɛrɛ kɔni ni festival labɛnbaga ni yɛrɛ kɔni olu ye conférence de presse yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw kunnafoniya o ko la conférence de presse ne senfɛ min yɛrɛ kɔni ye monsieur Cissé ni ale kɔni ye au conseil de lutte contre le VIH sida yɛrɛ kɔni représentant yɛrɛ kɔni ale tun bɛ conférence de presse kɛ yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna o yɛrɛ de kɔni senfɛ ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ye alerte yɛrɛ kɔni kɛ ka lasɔmini kɛ k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye sida bana ye k'alisa o kɔni bɛ ka continuer ni ka cari Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun yɛrɛ kɔni bɔ bɛ k'a kalama k'a fɔ ko sida bana bɛ maa minnu na Mali jamana kɔnɔna na k'o dɔgɔyalen yɛrɛ kɔni maa 14 yɛrɛ de kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko yɛrɛ de kɔni na a ka kan nin wagati in na jamana kɔnɔdenw k'u bolo fara ɲɔgɔn kan an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka ni bana kofɔlen yɛrɛ kɔni carili jɔ teliya yɛrɛ kɔni na yan'a kana na tiɲɛni yɛrɛ kɔni don jamana kɔnɔna na juillet kalo tile 18 tɛmɛnen san 2026 ko min yɛrɛ kɔni ye kurun dɔ ye ka ale yɛrɛ kɔni to bolila ji sanfɛ ko kurun kofɔlen yɛrɛ kɔni dafirila kale localité yɛrɛ kɔnɔ ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Mayina commune yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na a kɔni yirala k'a fɔ ko kurun kofɔlen yɛrɛ kɔni dafirilen ma to kɔlɔlɔ ye ka da k'a kɛra sababu ni ka sifinnaka dɔ yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na bɛ wagati min na i n'a fɔ mun bɛ yen halisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Iran ale ni États-Unis yɛrɛ kɔni olu bɛ kɛlɛ in yɛrɛ kɔni na o ko hukumu yɛrɛ kɔni na tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 21 san 2026 min yɛrɛ kɔni Iran ka gardien de la révolution ma olu bɔra ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na k'olu ye farapo jugumanbaw kɛ ni ka ɲɛsin États-Unis ka intérêt dɔw yɛrɛ kɔni ma jamana caman kɔnɔna na Golfe région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni fɛnɛ États-Unis ale fɛnɛ bɛ ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ k'a fɛnɛ bɛ ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don Iran yɛrɛ kɔni na Golfe région kɔnɔna na jamana fila ni yɛrɛ kɔni bɛ kɛlɛ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan min yɛrɛ kɔni États-Unis ale bɛ fɛ ka détour d'hormuz yɛrɛ kɔni contrôle yɛrɛ de kɔni nka Iran y'a yira k'a fɔ ko min kɔni détour d'hormuz ko bɛ to olu ka mara kɔnɔna na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na
Afrika kɔrɔmaw ni o kɔni ye ka fintigilakaw ye minnu bɛ ka Mali fintigilakaw de banbaci wale kɛlɛ la Mali jamana kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min sanga ani wagati Afrika kɔrɔmaw ni an ka Mali fintigilakaw bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka opération kɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka banbaci wale maaw si latunu ka bɔ jamana in kɔnɔna na ɲɔni maa ninnu kana n'a fɔ k'u bɛ wale jugu ta ka jamana kɔnɔdenw walima fintigilakaw yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna tɛnɛ tɛmɛnen juillet kalo tile 20 san 2026 min ye Afrika kɔrɔmaw olu bɔra ni ka laseli ka bɔlɔsira ka yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na ko k'olu ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔnto wa opération yɛrɛ kɔnɔna Kulukoro région kɔnɔna u bɛ opération minnu kɛ walasa ka se ka banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni localiser ni ka maa bɔnɛ u ni na ɲani u kana na wale jugu ta ka jamana kɔnɔdenw sɛgɛrɛ ko k'olu to o opération yɛrɛ kɔnɔna u kɔni taara bɔ banbaci wale maaw ka minamarayɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ka Kulukoro région yɛrɛ kɔnɔna na Afrika kɔrɔmaw ka kɔrɔ fɔlɔ ka bɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan k'olu ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɔlen ni kan kofɔlen yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni bɛ Kulukoro région yɛrɛ kɔnɔna na k'olu yɛrɛ kɔni wolomaliba de kɛ kan kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na k'u ye wolomali min kɛ kan kofɔlen kɔnɔna na o wolomali yɛrɛ kɔni senfɛ u taara bɔ kɛlɛkɛminɛn caman kan ko olu Afrika kɔrɔmaw ni an ka Mali fintigilakaw ka wolomali yɛrɛ kɔni senfɛ u taara bɔ tajimafɛn bitɔn caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan wa min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye minan suguya caman ye k'u taara bɔ olu yɛrɛ kɔni kan ni kan kofɔlen kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni Afrika kɔrɔmaw ni an ka Mali fintigilakaw kɔni y'a faamu k'a fɔ ko ni kan yɛrɛ kɔni ku ye banbaci wale maaw ka base logistique dɔ yɛrɛ kɔni de ni u bɛ taa u ka minɛnw yɛrɛ kɔni mara yɔrɔ minnu na mɛ wagati min na i n'a fɔ bi min yɛrɛ kɔni Afrika kɔrɔmaw b'a yira k'a fɔ k'u bɔlen nin ko in yɛrɛ kɔni kan k'alisa mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bu kɔni bɛ ka continuer ɲinini baaraw yɛrɛ kɔni na yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ n'a sɔrɔ banbaci wale maa dɔw yɛrɛ kɔni ka surun yɔrɔ in na ka fɛɛrɛ latigɛ ni k'u bɔnɛ u ni na ale ni ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni ye pression baw ye halisa ka continuer ka o kɔni boli banbaci wale maaw ka fo maa yɛrɛ kɔni kana na se ka sunɔgɔ jamana in kɔnɔna na mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali autorités ye halisa olu kɔni b'u cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn ko gɛlɛn o kana na don Mali jamana kɔnɔna na bilen o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna don tɛmɛnenw na a kɔni yirala k'a fɔ ko dɔgɔkun kelen yɛrɛ kɔni kuntagala kɔnɔna na ko tajimafɛn litiri miliyɔn 40 ani dɔɔni yɛrɛ de kɔni donna an ka Mali jamana kɔnɔna na ko nin tajimafɛnba min donni filɛ nin an ka Mali jamana kɔnɔna na a kɛ kun de ye walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw ka tajimafɛn magow yɛrɛ kɔni ɲɛ tajimafɛn ko gɛlɛn o kɔni kana na jamana in kɔnɔna na bilen tɛnɛ tɛmɛnen juillet kalo tile 20 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali feere ni saniko minisiri ni o ye Musa Alassane Diallo ye ale kɔni a ye ni an ka opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ka dɔgɔkun ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni na feere ni saniko minisiri ni opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni b'u da don jamana ka tajimafɛn ko lahalaya la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye feere ni saniko minisiri ale ni opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni u da taara se jamana ka tajimafɛn ko lahalaya ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi hali ni u ye mesure kuraw yɛrɛ kɔni ta walasa tajimafɛn marali min bɛ Mali jamana kɔnɔna na halisa ka continuer ko tajimafɛn yɛrɛ kɔni lakana bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ ko juillet kalo tile 6 ale ni juillet kalo tile 15 san 2026 ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔnɔna na ko camion citerne 755 yɛrɛ de kɔni donna jamana kɔnɔna na ko k'a ta juillet kalo tile 13 la ka taa bila juillet kalo tile 19 na san 2026 ko camion citerne 902 yɛrɛ de kɔni donna Mali jamana kɔnɔna na ni o kɔni kɛra sababu ye ni tajimafɛn min yɛrɛ kɔni donna jamana kɔnɔna na ni wagati ni ɲɔgɔn cɛ la o kɔni tajimafɛn yɛrɛ kɔni kun ka ca ni tajimafɛn litiri miliyɔn 40 ale ni dɔɔni yɛrɛ kɔni ye ko ni tajimafɛnba min yɛrɛ kɔni donna Mali jamana kɔnɔna na ni wagati kuntagala ni ɲɔgɔn cɛ la k'o tilalen a kɔni yirala k'a fɔ ko camion citerne 432 olu kun falen don gasoil de la ko camion citerne 408 olu kun falen yɛrɛ kɔni kun don super carburant de la camion citerne 51 kun falen don fuel yɛrɛ de kɔni na wa min yɛrɛ kɔni ye camion citerne 11 olu yɛrɛ kɔni kun falen kun don gaz butane yɛrɛ de kɔni na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni bɛɛ lajɛlen y'a faamu k'a fɔ ko min ye an ka Mali autorité olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ tajimafɛn donni jamana kɔnɔna na k'o ko yɛrɛ kɔni teliya kosɛbɛ walasa tajimafɛn ko gɛlɛya kana na jamana kɔnɔna na bilen feere ni saniko minisiri ni opérateur pétrolier ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u kɔni ye décision yɛrɛ kɔni ta k'alisa u bɛ fɛ ka continuer ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni mara jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa ni yɛlɛma yɛrɛ kɔni donna diɲɛ tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni na jamana bɛ se ka muɲu o wagati kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn yɛrɛ kɔni ye ni o kɔni gɛlɛyara diɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kana na girin dɔrɔn ni ka dekun yɛrɛ kɔni se malidenw ma ka d'a kan nin tajimafɛn min na mara jamana kɔnɔna na o marakun de ye walasa ni tajimafɛn ko gɛlɛya nana diɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye Mali jamana ye ale bɛ se k'a ka tajimafɛn maralen ninnu yɛrɛ kɔni bɔ ɲɔni nɔgɔya dɔɔni ka na ko in yɛrɛ kɔnɔna na u ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛnw yɛrɛ kɔni minnu bɛ taa ka jamana région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'o kɔni géreli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka ɲɛ kosɛbɛ ka d'a kan u ye fɛɛrɛ dɔw yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa camion citerne minnu
minnu mana don u ka se ka dɔn wa u mana na taa yɔrɔ min u bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ka se ka dɔn ale ni u ye mesure kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ kɔnta ni ka ɲɛsin an ka jamana localité dɔw ma lakanabaliya yɛrɛ kɔni bɛ localité minnu na kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni feere ni sanuko ministre ni o ye Musa Alassane Diallo ale kɔni bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka opérateur pétrolier ma ka d'a kan k'an ka jamana opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ka cɛsiri baara o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni camion citerne yɛrɛ kɔni fali tajumafɛn yɛrɛ kɔni na o ko teliya jamana kɔnɔna na wale bɛ kɛ sababu ye ni ka basigiba yɛrɛ de kɔni don jamana ka tajumafɛn ko yɛrɛ kɔni na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ɲɔgɔn ye kɛra yɛrɛ kɔni na feere ni sanuko ministre ale ni opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni da yɛrɛ kɔni taara se diɲɛ tajumafɛn ko lahalaya ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la cessez-le-feu min tɛmɛna États-Unis ale ni Iran yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la o bɛ ka kɛ sababu ye ni ka kɔlɔlɔ min se diɲɛ yɛrɛ kɔni tajumafɛn ko yɛrɛ kɔni sɔngɔ yɛrɛ kɔni ma o da taara se o ma wa kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye an ka Mali feere ni sanuko ministre ale kɔni sinsinna kan kosɛbɛ opérateur pétrolier ye ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité ye ko bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ halisa min yɛrɛ kɔni basigi u ka se ka to jamana yɛrɛ kɔni ka tajumafɛn ko la mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sanga ni festival balani dɔgɔkun yɛrɛ kɔni seli ye an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yɛrɛla k'a fɔ ko juillet kalo tile 17 tɛmɛnen san 2026 ko maa minnu bɛ nin festival in yɛrɛ kɔni baaraw kɛ olu kɔni ye conférence de presse yɛrɛ kɔni kɛ an ka Bamako kɔnɔna na conférence de presse yɛrɛ de kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni ye Haut Conseil national de lutte contre le sida olu kɔni ka représentant ni o ye monsieur Cissé yɛrɛ kɔni ale kɔni bɔra ni ka alerte kɛ ka lasɔmini kɛ Mali jamana kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye sida bana yɛrɛ kɔni lahalaya ko yɛrɛ kɔni ma ɲinɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na Haut Conseil national de lutte contre le sida yɛrɛ kɔni représentant yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun o dɔgɔkun yɛrɛ kɔni ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ sida bana yɛrɛ kɔni sɔrɔ VIH yɛrɛ kɔni fɛ ko o kɔni dɔgɔyalenba ye maa 14 de ye o ko hukumu yɛrɛ de kɔni a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an bɛɛ lajɛlen ka taa an ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɛ dɔgɔtɔrɔso la walasa an bɛ se k'a dɔn n'a sɔrɔ bana kofɔlen bɛ an na walima n'a sɔrɔ a t'an na cogo min na a ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni olu bɛ bɔ a kalama joona k'a fɔ ko sida bana yɛrɛ kɔni bɛ olu la ko maa ka furakɛli yɛrɛ kɔni bɛ se ka daminɛ joona wa u mago bɛ furakɛli modèle min yɛrɛ kɔni na o bɛ se ka di u ma wale min bɛ kɛ sababu ye ni ka bana in yɛrɛ kɔni fanga dɔgɔya u farikolo la kosɛbɛ ni conférence de presse yɛrɛ kɔni senfɛ sensibilisation yɛrɛ kɔni kɛli VIH sida yɛrɛ kɔni banako yɛrɛ kɔni na a yɛrɛla k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye ni ma kofɔlen ye ko a sinsinna u kan kosɛbɛ conférence de presse senfɛ min yɛrɛ kɔni ye monsieur Cissé yɛrɛ kɔni ale ye festival balani dɔgɔkun yɛrɛ kɔni partenaire dɔ yɛrɛ kɔni ye wa conférence de presse yɛrɛ de kɔni senfɛ ale kumana a ka kumaw kɔnɔna na a kɔni bɛ hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye sida bana yɛrɛ kɔni ko ale kɔni ye problème ba yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔna na a ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko dɔgɔkun o dɔgɔkun bɔ bɛ k'a kalama k'a fɔ ko sida bana yɛrɛ kɔni bɛ maa 14 yɛrɛ kɔni na ko wale yɛrɛ kɔni kan ka yira malidenw na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye bana kofɔlen ye k'alisa ale bɛ ka yala an cɛ la hali n'a sɔrɔ baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ walasa ka se ka bana in yɛrɛ kɔni kunbɛn wa nin y'a san caman yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni cɛsiri baaraw o fana bɛ ka se ka kɛ walasa bana in yɛrɛ kɔni bɛ maa minnu na ka olu yɛrɛ kɔni furakɛ walasa u bɛ se k'u ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ kɔni kɛ ni bana in ye k'ali n'a sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ u n'a taw ta bana kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer ni ka yala yala jamana kɔnɔdenw cɛ la ko a sanga ni situation in an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye monsieur Cissé ale kɔni bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ko a ma se i ka sɔmi i yɛrɛ la ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ka wuli dɔrɔn ni ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka se ka taa i yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ k'a b'a laɲini maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ an ka taa an ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ dɔgɔtɔrɔso la ka d'a kan ko walasa ka se ka dankari ni bana kofɔlen yɛrɛ kɔni carili yɛrɛ kɔni na ko nafaba yɛrɛ kɔni bɛ i yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ kɔni na kosɛbɛ jamana in kɔnɔna na a ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko ni maa o maa yɛrɛ kɔni sera ka i ka kɛnɛyako lahalaya yɛrɛ kɔni dɔn k'o bɛ kɛ sababu ye i b'i ka denbaya lakana i b'i jɛɲɔgɔn lakana wa i b'i kɛrɛfɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana k'o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ wale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye n'i bɛ se ka i ka traitement yɛrɛ kɔni daminɛ joona ni i sera ka test yɛrɛ kɔni kɛ ni test y'a yira k'a fɔ ko bana in yɛrɛ kɔni b'i la ko sida bana bɛ maa minnu yɛrɛ kɔni na traitement min bɛ kɛ u la o traitement in yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye n'u b'u ka ɲɛnɛmaya kɛ lafiya kɔnɔna na u bɛ se ka sijan sɔrɔ wa min yɛrɛ kɔni ye bana kofɔlen yɛrɛ kɔni yɛlɛmali ye maa wɛrɛ yɛrɛ kɔni fɛ caman yɛrɛ kɔni bɛ bɔ o la a bɛ se ka kɛ sababu ye ni i danbe kari o ko yɛrɛ kɔni fɛnɛ na ne yɛrɛ kɔni an ka Haut Conseil national de lutte contre le sida yɛrɛ kɔni représentant yɛrɛ kɔni a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sifinnakaw ko min yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔdenw ale ni sifinnakaw yɛrɛ kɔni ko bɛɛ lajɛlen ka jogo ɲuman yɛrɛ kɔni labaara bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an k'an jogow ɲɛ kosɛbɛ kumakuncɛ kuma na min yɛrɛ kɔni monsieur Cissé ale y'a yira k'a fɔ k'u bɛna na u profiter festival balani dɔgɔkun yɛrɛ kɔni fɛ ni ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni sensibiliser kosɛbɛ VIH sida banako la ko wa halisa
ale bɛ wuli ma da kɛ ni ka ɲɛsin malidenw yɛrɛ kɔni ma kan ka wuli ni ka taa sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔni na k'a ma se i ka sɔmi i yɛrɛ la yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kan ka wuli ni ka taa test yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka i ka kɛnɛko lahalaya dɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko yɛrɛ de kɔni ka fisa bana in yɛrɛ kɔni kɛlɛli la Mali jamana kɔnɔna na. Juillet kalo tile 18 tɛmɛnen san 2026 ko kurun dɔ ni ale yɛrɛ kɔni kun bɛ ka ji tigɛ ni sɛnɛkɛla dɔw yɛrɛ de kɔni ni sɛnɛkɛla ninnu kun bɛ ka bɔ u ka foro yɛrɛ kɔnɔ na k'u ka kurun kofɔlen yɛrɛ kɔni to jitigɛ yɛrɛ kɔnɔ na ni sɛnɛkɛla ninnu ye ko kurun kofɔlen yɛrɛ kɔni dafirila Bakoyi ba yɛrɛ kɔni sanfɛ ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Kale localité de la ni o bɛ tali kɛ Mayina commune la ni yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ Bafula bɛ cercle yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na seere caman yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko kurun yɛrɛ kɔni dafirili yɛrɛ kɔni bɔra fiɲɛba dɔ yɛrɛ de kɔni cila ko wagati min na kurun kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ jitigɛ yɛrɛ kɔni na san balila ka na ni ka fiɲɛbaw yɛrɛ kɔni ci o de kɛra sababu ye ni ka na ni kurun yɛrɛ kɔni dafirilen ye ji sanfɛ ko maa minnu kun bɛ kurun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o maa ninnu yɛrɛ kɔni na sifinnaka dɔ kun b'a la ni ale si bɛ san 20 na ko sifinnaka in yɛrɛ kɔni kun bɛ ka essayer maa minnu kun bɛ kurun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka olu ni kisi ko k'a to o baara in yɛrɛ de kɔni na sifinnaka in yɛrɛ kɔni ni tora nin ji in yɛrɛ kɔni na ko kurun yɛrɛ kɔni dafirili dugusajɛ tileganfɛ yɛrɛ de kɔni bɔtara kɛ sifinnaka in yɛrɛ kɔni su kan ko a Kale village yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ village yɛrɛ de kɔni bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni ka sifinnaka in yɛrɛ kɔni su ni o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ u kɔni taara bɔ su in yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na an bɛ dugawu de kɛ banbagatɔ ye k'Ala ka badabada dali nɔgɔya ye wa an bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin kurunbolilaw yɛrɛ kɔni ma ko ka sanga ni samiya yɛrɛ kɔni donni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a ka kan u ka jateminɛw kɛ kosɛbɛ ɲɔni u ka ba tigɛli yɛrɛ kɔni baaraw daminɛ jamana in kɔnɔna na. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Moyen-Orient region kɔnɔna na. Halisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Iran ale ni États-Unis olu kɔni bɛ ka continuer u ka kari ɲɔgɔnna in yɛrɛ kɔnɔna Golfe region kɔnɔna na kunun tarata juillet kalo tile 21 san 2026 min yɛrɛ kɔni Iran ka gardien de la révolution maaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin États-Unis ka installation militaire caman yɛrɛ kɔni ma Golfe region yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Iran ka gardien de la révolution maaw yɛrɛ kɔni ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu ye o farapu min kɛ ni ka ɲɛsin États-Unis ka installation militaire ma ko o farapu yɛrɛ kɔni na États-Unis ka défense aérien fila olu sera k'o gosi États-Unis ka fintigilakaw ka poste fila yɛrɛ kɔni bɛ Bayern localité yɛrɛ kɔnɔ olu sera ka radar kelen gosi yen nɔ fo ka taa se États-Unis ka radar de défense antimissile yɛrɛ kɔni ma k'olu yɛrɛ kɔni ka farapu in kɔnɔna na o sera ka nin fɛnba nin yɛrɛ de kɔni gosi ko waati jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna na a yɛrɛla k'a fɔ ko Iran yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko a ye farapu yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Jordanie fɛnɛ yɛrɛ kɔni ma ni Jordanie autorité maaw y'a jira k'a fɔ k'olu ka sanfɛla lakana minɛnw yɛrɛ kɔni sera ka missile 3 yɛrɛ kɔni kunbɛn missile min yɛrɛ kɔni kun lamɛn Jordanie yɛrɛ kɔni gosili de kama wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi détour d'Ormuz yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sama ale ni kari ɲɔgɔn na o kɔni bɛ États-Unis Iran yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la Iran ka gardien de la révolution maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na k'olu sera ka bateau fila yɛrɛ kɔni lajɔ bateau minnu kun falen yɛrɛ kɔni kun don pétrole yɛrɛ de kɔni na k'a yirala k'a fɔ k'olu Iran ma yamaruya di bateau ma bateau ka tɛmɛ sira minnu yɛrɛ kɔni fɛ ko nin bateau kofɔlen yɛrɛ kɔni kun bɛ ka tɛmɛ o sira in de fɛ o yɛrɛ de kɔni olu ye bateau in yɛrɛ kɔni lajɔ wa min yɛrɛ kɔni United Kingdom Maritime Trade Operation maaw yɛrɛ kɔni ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu ye rapport dɔ yɛrɛ kɔni lasɔrɔ rapport min kɔnɔna na yiralen don k'a fɔ ko bateau dɔ yɛrɛ kɔni gosira détour d'Ormuz yɛrɛ kɔni fanfɛla la ko wa bateau in yɛrɛ kɔni gosira wagati min na o y'a sɔrɔ ale ni Oman jiw yɛrɛ de kɔni ka surun o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Iran ka gardien de la révolution ma olu bɔra k'a fɔ k'olu yɛrɛ de kɔni ni bateau kofɔlen yɛrɛ kɔni gosi détour d'Ormuz kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni États-Unis ka département d'état maaw yɛrɛ kɔni olu bɔra ni ka alerte kɛ ka ɲɛsin u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma o y'a jira k'a fɔ ko Iran ale ni jɛkulu minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kɔni bɛ ka Iran jukɔrɔma don k'a bɛ se ka kɛ min yɛrɛ kɔni Iran ni a ka o jɛkulu ni yɛrɛ kɔni ko don n'a nataw yɛrɛ kɔni na u bɛna na farapu kɛ ni ka ɲɛsin États-Unis ka intérêt wɛrɛw yɛrɛ kɔni ma jamana wɛrɛw kɔnɔna na walima u bɛ se ka farapu ninnu kɛ ni ka ɲɛsin yɔrɔ la yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni na a dɔnnen don k'a fɔ ko États-Unis ka maaw de bɛ yen fo ka taa se États-Unis ka jamana kɔnɔdenw bɛ yɔrɔ minnu na diɲɛ yɛrɛ kɔni fantan naani bɛɛ lajɛlen na k'a bɛ se ka kɛ dɔrɔn nataw la min ye Iran maaw ye u b'a fɔ k'u bɛ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni gosi ko yɛrɛ de kɔni na u bɛ lasɔmini kɛ u ka jamana kɔnɔdenw y'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi États-Unis ka fanfɛla yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni États-Unis mais olu kɔni laseli kɛ halisa olu kɔni bɛ ka continuer u ka farapuw kɛ la ni ka ɲɛsin Iran ma walasa olu ka se ka détour d'Ormuz yɛrɛ kɔni contrôle minɛ Iran na ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min ye olu États-Unis ka fintigilakaw ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin Iran ka centre de commandement militaire caman ma Iran ka bateau Iran ka fintigilakaw bɛ t'u jɔ yɔrɔ min na ni ka missile ni drone fili fo ka taa se Iran ka système de défense aérien yɛrɛ kɔni ma ko don
tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɔni olu États-Unis u ye nin yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni gosi walasa ka se ka camanba yɛrɛ de kɔni bɔ Iran fanga yɛrɛ kɔnɔna an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi États-Unis ale ni Iran yɛrɛ kɔni kelen ni ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni daminɛ tuguni o kɛra sababu ye ni ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni sɔngɔ gɛlɛya kosɛbɛ diɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa min États-Unis ka secrétaire d'État yɛrɛ kɔni ni o ye Marco Rubio ale kɔni ye lasirilikɛdon tɛmɛnenw na ka yira k'a fɔ halisa min yɛrɛ kɔni États-Unis ale yɛrɛ kɔni bɛ Iran ka bila la n'a sɔrɔ Iran bɛ fɛ ka continuer négociation fɛ ko nka ni Iran bɛ fɛ ka continuer négociation fɛ walima n'a bɛ fɛ u ka daminɛ tuguni Iran kan ka ko in kɛ sɛbɛ de kan ko n'u kɔni ye kuma yɛrɛ kɔni dayɛlɛ u ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ la Iran k'i jija a kana ni maa yɛrɛ kɔni maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ sɛbɛko la ni olu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ko in yɛrɛ kɔni ka ɲa ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni ɲɛ tɛ o ɲɛ la Iran yɛrɛ kɔni kunna fɔlɔ o yɛrɛ de kɔni fɔ u bɛna continuer farakow kɛ la ni ka ɲɛsin ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma